alijine muso bauta maka yagadino karemu ya Musa binuru binuru ya Musa binuru binuri ya Musa alijene haramuso tamaka binuru binuru alijine zuru no damaka binuru binuru alijine kamalimba utamakago binuru binuru yagadinu karimu ya Musa yagadinu karimu ya Musa he kraoge ni segule ni nda bibi ka shera no fe ndesani mo me gunya ka ngula ka nyande ke onge kato kata bobi mijimi na kanga ta joda e ka bita jege mine ngoko nyodi kwa ye anyane ke barka ka boko sobe tadi ngaw le tukuji ni intelligence to de ya ono ni capacité de la ya ono donc pour que ka ambali dura la sola ala la bla wunye ala ki do no an ma kɛ duguma badabada la awɔ hakili tiɲɛyɔrɔ ye min fɔ tan c'est-à-dire courant même lahara ko ni fɛnkɛ ko filɛ nin ye tan parce que on nous a fait savoir que diɲɛ tɛ foyi bon e yɛrɛ k'a layɛ sa mɔgɔ min bɛ diɲɛ ɲini na ani min bɛ lahara ɲini na e bɛ lahara ɲini na nin bɛ diɲɛ ɲini na e ka mɛn e lahara ɲini na ka taa k'o diɲɛ ɲini na dan o bɛ kɛ cogo di c'est impossible anw yɛrɛ jɛnna diɲɛ kɔ karamɔgɔ b'a fɔ ko diɲɛ tɛ foyi ɔ diɲɛ tɛ foyi o fɔra anw yɛrɛ maliyɛn jama ɲɛna o fɔra anw farafin jama ɲɛna donc an bɛna ɲɛsin fɛn jumɛn ye fɛn ye sa o tɛ lahara ye wa donc on va faire face à ça donc a ma nɔgɔ silamɛya de kɛn bɛ ka silamɛya ye mɔgɔ mara mɔgɔ kunkolo mara. C'est des gens qui sont soumis. Jama million mɔgɔ miliyari kelen dɔɔni de ye silamɛ bi silamɛya ye mɔgɔ minnu kunkolo mara o fana silamɛya kɔnɔna na influenceuses bɛ yen karamɔgɔ influence kɛlabaw bɛ yen Mali la yan par exemple n'i ye karamɔgɔ babaw lajɛ ni Ayidara lajɛ Ayidara fana sera ka mɔgɔ minnu kunkolo dominer olu fana bɛ Ayidara de nɔfɛ Faruku sera ka minnu kunkolo dominer olu fana bɛ Faruku nɔfɛ Suala sera ka minnu kunkolo dominer bon olu ɲɛ b'o Suala n'o fɛngɛ minnu fana dɛ belebeleba dɔw fana bɛ à travers le monde donc diɲɛ kɔnɔ gazotul fikiri c'est-à-dire kunkolo hakiliko kɛlɛ de bɛ yen quoi c'est-à-dire c'est un terme arabe gazotul fikiriya hakili kɛlɛ de bɛ yen chacun veut que ale ka hakilina ka gagner ale hakilina min ta parce que n'o dɛmɛna e ka Ahmadiyyaw lajɛ Ahmadiyya a surtout bɛ Inde bon Inde ale cɛ fana nana a y'a ye a ka philosophie a y'a développé mɔgɔw tugura kɔ diɲɛ kɔnɔ bi c'est dans les 70 pays ou au-delà de ça Cheikhna ka mɔgɔw filɛ nin Cheikhna Mala filɛ nin Douye filɛ ka Cheikhna Mala ka fɛngɛ tɔnɔbɔ a ye mɔgɔ minnu hakili minɛ ka se olu la olu fana fila kɔ parce que et puis nin fɛn o fɛn filɛ nin projet fila de b'a bɛɛ kɔnɔ on te rend cupide k'i lanata k'i lafiran nin fila de ye jansira min bɛ mɔgɔw min silamɛya kɔnɔna na alijinɛ de fɔra mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka sɔn e ka alijinɛ bɔ a laban ni bɛ dɔ ye seli la sini bon bagabagali de nana e ka janɛmɛ ko sen bɔ a la dɔrɔn janɛmɛ dɛɲɛji kalamaw ni fɛn o fɛn ka jugu ni bɛ surun o ɲɛ o ye janɛmɛ a gɔɲɛw a mɛlɛkɛw ka maabɔgɔnɔw kulujaw ɲɛlɛyɔrɔw siratutigɛw siratu yɛrɛ mankutu e yɛrɛ bɛ da ka miiri n'i hakili jiginna na su dugu tilama fɛ f'a bɛ k'i ɲɛna ko hali kun kana na diɲɛ na i bɛ diɲɛ yɛrɛ regretter a ye kan ka nafila min seli o kuma e b'a dɔn ko nafila minɛna fɔlɔ n ko o de y'a jugumanba ye a bɛ n'a fɔ i ka tila examen na sisan est ce que min kɛ papier est ce que c'est le vrai c'est la bonne réponse examen kɛla bɛɛ bɛ to jɔyɔrɔ la fo ka taa jaabi bɔ maa minnu bɛ silamɛya la o maa minnu tɛ silamɛ olu yɛrɛ bɛɛ kunkolo ka kalan parce que u t'a dɔn n'olu ta bɛ taa kɛ min surtout Muhamadu yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔ si ka ɲuman tɛ kisi e y'o fana bɛ bɛɛ da tuguni ko ni dakun ye alijinɛ ko ye c'est-à-dire hakili ka mɔgɔw lanata k'u lasira Ayidara fana nana fɔ alijinɛ min o ye foroba ye sa j'ai montré que silamɛya de y'a ba bɛɛ mara mais silamɛya yɛrɛ kɔnɔ sisan
mɔgɔ fana marakɛla minnu bɛ yen diɲɛ bɛɛ o de bolo Ibrahima Niasse ka mɔgɔw bɛ yen Ibrahima Niasse nana philosophie min yira mɔgɔw la ni mɔgɔ min tagar'o fɛ dɔrɔn aljinɛ ko bɛ nɔgɔya ale ye mɔgɔw lanata donc mɔgɔw sera yɔrɔ ye jumɛn ye cɛ n'an ma taa nin fɛ jahanɛmɛ bɛ yen dɛ an kana taga a kɔnɔ dɛ mɔgɔw tugura ale kɔ Hayidara fana nana yira dɔrɔn ale fana ta in de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye bɛɛ ta y'a yɛrɛ yɛrɛ ye maa si ta tɛ nkalon ye wa maa si yɛrɛ ta tɛ tiɲɛ parce que n'i ko k'i ta ye tiɲɛ nin fɛ yen i bɛ taa fɛn bɛ nin dɔ in da ye fɛ o yɛrɛ bolo n'e ma don jahanɛmɛ na maa si tɛ don maa si ta tɛ tiɲɛ maa si ta tɛ nkalon donc kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ hakiliko kɛlɛ de don o de la ni hakiliw minɛna dɔrɔn c'est fini pour le corps farikolo physique la ça ne sert à rien du tout an kun bɛ an taara la tuma min na mais an bɛ baara min kɛ a bɛ an kunkolo la de an bɛ ka Ala dɛmɛ de mais an ka Ala dɛmɛ bɛ tɔnɔ jumɛn de la s'an ma alijinɛ tɛ yan n'o kun t'a la an bɛ taga wa an ka Ala dɛmɛ in b'an kisi ka bɔ mun de ma jahanɛmɛ tɛ wa mais an bɛ ka baara kɛ ka karamɔgɔ min dɛmɛ o bɛ ka jɔn dɛmɛ sisan karamɔgɔ ye Ala ye wa a donna an kunkolo de la ko n'i y'a k'ale ye dɔrɔn o de ye Ala dɛmɛni ye mais ale yɛrɛ bɛ k'a kɛ jɔn ye n'o ye Ala dɛmɛni ye ale yɛrɛ bɛ ka Ala dɛmɛni cogo jumɛn ka hakili n'i hakili minɛna dɔrɔn dis-toi que c'est on est foutu donc tout ce que nous nous faisions là an kun b'a bɛɛ kɛ dans l'intérêt de Hayidara tout ce qu'on dit là dans l'intérêt de Hayidara Tijaniyaw bɛ ten olu fana b'a kɛ en faveur de vous Tijaniyaw fana ye catégorie fila tan fila ni tan saba nin bɛɛ de bɛ fɛn jumɛn nɔfɛ ko alijinɛ ko k'an kisi ka bɔ jahanɛmɛ ma diɲɛ bɛɛ bɛ boliboli min na diinɛ ko kɔnɔna na a bɛɛ y'o di le christianisme la même chose ko Jésus est le sauveur ko Jésus de nana jeli di ko mɔgɔw ka kisi an jurumuw ka yafa ko Jésus nana o de kama donc bɛɛ bɛ kisi nɔfɛ boli de filɛ ka bɛɛ bila nin na mun yɛrɛ ye kisiko ni kisibaliya ko ye o projet fila de dilanna pour maintenant c'est les deux grands piliers là diinɛw bɛɛ sigilen don fɛn min ka diɲɛ kɔnɔ diinɛw toutes les religions ont comme pilier siran ani hakilisigi i donna la i hakili sigira i bɔra la i ta tiɲɛna siya mɔgɔw fana ko ten ko Seydina Ali ka mɔgɔw ko ahlul baytu kɛ safinatu nuh faman dakalaha faqad naja wa man aba i ta tiɲɛna ko kira somɔgɔw bɛ n'a fɔ nabila Nuhu ka kunu ko i sɔnna la i kisira i banna la i ta tiɲɛna donc olu fana bɛ kan ka yira mɔgɔw la tant que olu ka sira tɛ aljinɛ tɛ yen sunamɔgɔw ko tawhidu ko Ala kelebanciya ko de ka gɛlɛn Ala ma jɔn bɛ se ka Ala kɛ fila ye jɔn est ce que Ala yɛrɛ kan ka sira o kama mais i b'a ye ni mɔgɔw fana hakiliw nana hakili faamu nana caya mɔgɔw hakili bɛ ɲinɛ silamɛya kɔ parce que n'a fɔra sisan ko dangunsɔn b'an ka dugu la sisan an taara ɲinɛ sɔnni kɛra sɔnni ɲɛna san wɛrɛ est ce que nata a y'a ba bila ka taa hiji o de ye fierté ye ko dugawu de don ko ye fadenw bɛ k'u baw bila ka taa hiji o ye ba ninnu bɛ taa hiji dɔrɔn u bɛ na dɔrɔn kalo fila kalo saba u bɛ sa parce que sɛgɛn dama tɛ dɛ u man kɛnɛ o i b'i ba kun b'i bolo na kun di joli t'a wolo la yɛrɛ parce que dumuni a tɛ dumuni ɲuman dun i ba san 60 san 70 si o si o bɛ kini kan k'o dun o kan y'o furu ma e y'o bila ka taa nin bolijan ninnu ni nin munumunujan ninnu jama yɛrɛ girinkara giri yɛrɛ fatigi yɛrɛ y'a damana bana ye a bɛ taa kana dɔrɔn kalo dɔ a bɛ sa k'a ka hiji minɛ mais i ba faga mais pourquoi on se donne pas au développement munna an ti bɔ nɔgɔ la de ta sanni ka taga arabu bɔ nɔgɔ la ko ye Ala dɛmɛ ye bon e yɛrɛ k'a lajɛ sa mawludu filɛ nin ye tan mawludu bɛ ka mɔgɔ min hakili tiɲɛ kɔlɔkɔlɔ de don ne ne ka mawludu bidɔnw t'an bolo wa a ji kun tɛ yan mawludu tama don ne yɛrɛ kɔrɔkɛ tun bɛ nana awɔ le Mali dans l'enfer mawludu bɛ ka maa min hakili ta tiɲɛ hakɛ b'a la parce que a b'an bɛɛ ɲɛna de ko ji min mago ɲɛ a dun tɛ foyi ɲɛ mawludu ji n'a delila ka maa min mago ɲɛ fɔ maa minnu yɛrɛ tɛ ji dɔ ko mawludu dɔ kuma taa ji ma olu mago salen don de a bɛ kɛnɛ kan ekɔlidenw filɛ nin ye bigi u nana mawludu fɛngɛ kɛ bigi ni butigi fila bɛ bigi dɛsɛra ni kɔrɔbɔrɔkɛ ka bigi banna yan pewu f'u yɛlɛmana Ture ka bigi kan mun nɔfɛ
mo lu ko dugo be ke ko bigi ko dugo be bigi la aw na ke ga bigi la an rega dugo qur'an digi ko na se ko bigi almam bita o da bigi cartoni takana nda a cartoni daro nous peut-être nous attaque kemen fla ça sur bi kemen nani kemen dulu sur aka sam o carton de temps tamisi ka fera kene kemen fla fe itara kemen dulu o ta kuni go deneni am ka bolu nyona tani am sika bonno la sukul et puis musoroba minu mina amolu ke kene ko ay ala demi fi sabilillah o ga zoro o klima begen na fen veri la débrouiller o le ko warni ta iga école de mi idi mo de ni be école la document do waje ka deme ko document soro eni ere kulo kono ni bigi kera ku sababu ki dépasser qu'est-ce qui dé me fait non bigi do gara bigi la o da to dépasser là est-ce que ga donner de aussi donc on m'a malais fenata di ma ko kala ke ka ba mali kono ibara soro aw sa ibi deuxième du ba la ba mali e bara soro bara ma soro kalan bara ndaya re te jin kono sa ndini ngede bi ndini bara inde kede be jin kono no de e de la ka wotro jomulo ko ni dara doni daro la ko ko e tine ka doni ta walli e la go me re dara ka diplômé le jour à l'eau de bolla voilà mais on rebulo bara korote e bara est-ce que bara est fengelimia est-ce que bara dande comme bureau kono ya mais ça veut dire comment les religions ont impacté notre développement muna anga sous développement muna dine ore de asababu ni facteur bilibili bawde ala krawge sanika ta hiji e ba do aka dugula gele min bi e ga hiji ta wari akana begla be ka magodo blan hala dugu dogotoroso aye dogotoroso jo abolo la ni brigi mine minu nganga ka kono ni million nani 2 million na kono blay e mana keti ma wore ka keti aga dugu muso chaman la jole bi sasira la olu chaman na tiga nyina ba fi ngu ube bana ba to chaman be sa furanda ya to olu ko ni na tisho la ko kapo damandala ni alkaba mununi femi minana ma mina ma ere tabo c'est-à-dire le développement là ça vient pas du ciel ça vient de nous-mêmes. Non, il n'a pas de droit, mais il a tient fort. Parce que elle a tient pendant que notre famille, ou bien hakili green deal. Elle n'a rien de niveau de la casse qui a baroque. Ne vous m'en mettez. On doit malgré baron et fengela, quand vous baron fengela. Ne vous mettez pas mi for moi. Vous jamonnez une ref à bénéfice. Hein? Vous m'allez quand il dit des jours pour l'occasion, à jamonnage. Bah, vous soyez à la place, so bana ko hiji de fardai wa ngo krange hiji sete ga fardai ka teme mo de menika ara ba ko kira ko wala ndege bon mal i ma era ko kuna natal de jamal mi era duna mo ko lo bo ko kira kanu ko de be kanu be donc ni kira kanu sesan ita ka faso kanu mo ga mallaya olu be ma ga ben mali ni ben magan fɛ ka tɛmɛ Mali kan bonɛ ka jigin Mali kan olu b'o nege minɛ a ka jigin magan kan o de y'a to mɔgɔ dɔ wulila ko Palestine attaquera mais maa ma wuli yan silamɛ ɲɛmaa na silamɛ jamakulu la ko maliyɛndenw bɛ ka fa Mali nɔrɔ la ko Mali ka balo min n'a bɛ sɛnɛ ɲɔnɔ ko tasuma bilara malo la yen maa ma taa marché o la yan ama mayo la mais ko Palestine attaquera ngu ka ke bugurinje ko ala ka dugule ngu fana ala kena ka dugukolo kolosiya ateka ka ala nyina ya alo me kutuba ko mo ko ali ampulu kelen do badru mo dasi mi kono ko ala bi kaburu noro ngam te am mago fuitul am ga jamana ka noro to be ko foso jo abuka don ko le de la ni ala ko reflega ele mi fe ni ban Simon ni tamaro jumen ngadi Simon tamaro ndafa be jumen shibi ka ha abiga tulu adenka di afara furai ko shi on ga jamana jirde an ni shi te furai an ga jamana ko ni jirdo yan to wala shibe ko wala si tulu mi bleni eta comment dire si tulu mi fega
k'a bi k'a bayɛlɛma k'a kɛ fɛn caman anw sigilen bolo dalen don an sen kan an bɛ ka arabu ka jamana jɔlibolo ɲini Makan ni Madina u ka lampadaire dɔw bɛ tan nɔ ni tile bɔra dɔrɔn a bɛ kɛ ka fan bɛɛ datugu parce que tile jamana don ni tile dugu bɛ jɛ dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ yiribulu bɛ bɔ cogo min na o bɛ se ka kɛ parasoleil ye ten ka se ka fan bɛɛ datugu ni su kora lampadaire de don u bɛ don u nɔ na furabulu ninnu bɛ don u nɔ na ka yelen minɛ k'a kɛ fan bɛɛ o b'olu ka jamana kan anw ka jamana kan ye n'a hali kuran kɛmɛ ka Bamakɔ yɛrɛ labɔ han k'a bɛ ka mɔgɔw ci village la parce que yelen tɛ u yɛrɛ kɛmɛ ka lampadaire fɛngɛni min fɛ sanni ka to million 4 bila ye yelen don i ka dugu la sigi jɔlikɛla ko k'u ye n dabali voilà k'u ye n dabali k'a y'i ci jigi la ye i dabali tɛ foyi t'i la ala fɛ yelen bolo ko ala bɛ n'i kaburu yeli kaburu ko kaburu bɛna yeli kana kɛ ɲɛnama taama yeli a ye tile ta yeli ye ayi a ka dugu wɛrɛ ne bɛna baro kɛ k'i ka bɛɛ k'a kɔnɔ dɛ k'a di sinji mama yiri foro belebeleba dɔ sɛnɛ dɔrɔn 124 millions i bɛ se ka hectare joli sɔrɔ n'a ye an ka burusi kɔnɔ dugu na ka furajiw k'a kɔnɔ k'a kɛ mangoro foro lemuru foro ye lemuru foro mangoro foro 124 millions n'i y'o don o la e bɛna mɔgɔ joli ta o baara la o mɔgɔ joli bɛna ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ o baara la ni o lemuruba denna k'o mangoroba denw anw tɛna a tɔnɔ bɔ wa jamana tɛna a tɔnɔ bɔ wa lemuru gɛlɛyara yan min b'i ka foro la ko tɛ dɛ mangoro gɛlɛyara min b'i ka foro la ko tɛ dɛ mais pourquoi on pense pas à ça voiture luxueuse ko jamana ka taa ɲɛ ko fatiya ko ala de bɛ Mali fɛ ni ala kɔni ni nin kɔni kɛra ala ka jamana fɛlen kɔni ye e mɔgɔ ka bɔ ala kɔ ko duwawu la k'a bɛ ka dabi fara suma ko makɔrɔ il faut pas moi ye makɔrɔ daga ya k'a tɛ sigi deuxième mandat la o ko ne filɛ cɛ fugari n tɛ foyi kɛ maa min sɔrɔ m'o bɛɛ tiɲɛ e ka daga ti foyi kɛ maa la maa min bɛ baara la fugariya yɛrɛ de ye daga ye ka baara kɛ ka t'o di fadenw dalen ma maga ye nɔ o de ye daga ye ka taa wari di karamɔgɔ ma k'u bɛ ka yasi kala ka sɔrɔ i kan ka t'i ka wari kɛ ka taa projet ko dɔ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye o de ye daga ye kulu sanfɛla la e ka kulu ci la mais ne ma ko fo se ka a wari fara ɲɔgɔn kan k'o bila ka taa ko k'an ka cotisation an taru kɛ ayi kulu dimanche an bɛ taa n'i ma taa réunion la e yɛrɛ kunkolo kɔnɔna na i tɛ lafiya seli waati ka pan silamɛ kunna yɔrɔ o bɛ maa tɔɔrɔ dɛ o ni réunion kun ka fa i kunna an taru la o bɛɛ ye fɛn kelen ye parce que e yɛrɛ ɲɛna i ka alijinɛ wa dimanche o dimanche an tɛ taa minɛburiya la dɛ ka sɔrɔ minɛburiya yɛrɛ a magoba de tun b'anw ye ne yɛrɛ ka kalan kɛ ka se bɔ université la ne ye livre min san yɛrɛ ye livre kelen une si longue lettre de Mariama Ba université la yan ne ma deli ka document san k'a ye a wari tɛ mun n taa kulu ci a tile kelen minɛburiya 400 500 ka taa dimanche kalan na samedi su bɔ ɲɔgɔn ye bon an tun t'o sɔrɔ ka caya lundi réunion. D'accord, il faut voir. Mais ni ma n'a ma kile te ke buya ko. Ne yɛrɛ kɔni y'a fɔ bɛɛ ne y'a fɔ k'a jɛya ni makan hiji tɛ dɛ n taa mɛ wari ɲini na million kɛmɛ bɛ n kun n bɛna taa 100 wɛrɛ fara n bɛ se ka taa o la walima dɔnniya dɔ ɲini mɛ ka taa hiji la yen ko Mali dɔgɔtɔrɔso ko scanner tɛ yen mɛ Mali la yan milliardaire bɛ yan san o san scanner tɛ Mali fɛngɛ la yen mɛ agence tɛ yen min di maa 100 hakɛ dɔ sɔrɔ Mali la yan pour taa maga aw ka n'i taalen maga i kɛnɛbaatɔ tɛ ka i farikolo la banaw sifilɛ kɛ n'i taara san e fa dɔ kɛra cogo dɔ la o b'a a fɛngɛ k'i lajɛ k'o lajɛ mun de y'a sɔrɔ mun de b'a la yɛrɛ est ce que fasaw b'o to est ce que b'a la Mali dɔgɔtɔrɔso kuturu o ko tiɲɛnen don ordonnance bɛ sɛbɛn papier min k'a dɛsɛra yan Mali dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de y'a fɔ yan plus de 3 jours n t'a dɔn ni a ko yɛrɛ tilara ka continuer i tɔgɔ ni jamu bɛ sɛbɛn min kan
ta paracetamol sa ta Nivagni sa ta Kulini sa photo web fenga de fenga ka afene ka tiro la bodro ka ko ga ordonnance ka sura ka fenga ka sura normalement ça c'est anormal parce que caché dans un pays sérieux dans un pays de milliardaires s'il vous plaît mais mo ko ngulo andi que sani ka ta o do ko maganda dan ya ire sani ka ta misiri nyanama jo aka dugula ite ji nyanama du mo ko balu ite dokotoro so nyanama jo ka kenya misiri ire du meme ji ko no malle ya sakabe fa filipana fikri safo la gadra fili wati durubela o misiri be mo ko fan me fa wal mo o be buru ko na fan me wa al mamun ba ko na chokoro ni chokoro mun ne renyene du kay tagal ba fa ñaari voilà kay comme le gars fana gagne ngalla yiga jamana jota la wala mo ko tu sebe do am ba ami meta ne mana rabuga uri bi foka buru no mais mani jamana ka ma shidi ma nyini mo le gars ti ma nyini ngolo ye mu yiga jamana yi bo ore kanga dum ko ngolo na ko jamana de jamana ni mana me ko dine jamana de bi folo kama to wala mo bi to de Chine atra ko to la pa ni ngale ko ko kanga ke mu de feka me iya ba ku ngere ka dimsunu ko fani ba ik durata ko no mo kanga ke fenta ka le patriotisme faso sino la ile kana fui bla faso sans faire ni jamana tire be blini e tire bleu Dogo malé la tout est secondaire sino to la so ko jamana est-ce que tu veux voir quand tu peux jamana ça va dire sur nous propre jouer quand tu vas sécurité militaire au Chine voilà comme malé on le gagne ou va ça ya quoi bon e ba ro imiya o bi soro du ka jamana ko halu tu ka jamana ko alu bi feno fota ko wa feno fota wa asekti fota ko kuneti wajme non kuneti fana de aote ça kuneti de me faire à la wa pourquoi faire beza ko sekti satanique de l'OTAN ani kuneti te clinique voilà neti tout là wana eliminati mo ko ga eliminati fana ke minye nta pongo télé mais il y a un monsieur qui parlait sur ça que c'est une union c'est-à-dire commerciale de l'eau antenne dans ni e kulu ga fatu ebe kulu ga yoro betu kana ko fe ni ka minon donu bata ne be doni tala betu kani ka e wuli ni chauffeur be na mo be chauffeur la sa chauffeur bi ki donc on marché bébé do a bébé jela bo no la ti wa goni dona la dro ki be singa ki be to ko dro ki be jama dro ki be na ko dro gaza dew parce que fɛn de surgi do a bɛ mununu entre vous même kɛlɛ ka fɔ ko baara tɛ ne bolo n ka sugu ma ja o t'a la bon o système de bɛ yen tubabu ninnu bolo sa hali ni bɛ jamana wɛrɛ kan i jɔ n ka wari la don n ka jamana mais anw fɛ yan i bi gɛtɛ magan forokɛ jɛni a doni o de y'anw ka fierté c'est arabu fini de do foi ba arabu fini de do forogya jeni arabu ka fini de la région on fait la de la culture arabe mais s'il vous plaît c'est la culture arabe c'est la culture arabe mais c'est-à-dire qu'a formalisé par Mahomet à Bana no te e be se ka fam jugo ko algaba jogo kili ko bina fo misiri to araka bakili wa araka nju donc on connaît mais c'est une supériorité déjà ça montre que abina ko sani mo mingo muna euro drome kili ni o falo be on ga kelen ko ma euro ka girino de donc o be mo ko giri euro ni sefa mana dawla sa jo mo ko be giri jumena euro ke parce que euro chien kili o bina bo yeni chien kemen ni kagoro ou bien alkaba fleni ka sela kono ani mogo min ye seli a seli fana jogo nani ani mogo min ya seli fana seli ya sey badro am ko la jogo di wore clinique yo para minu ma wulu magaza wulu chance perdira donc minu wulu la maga wulu be bla u yoro wore mogo nye wajibi donc o fana be mogo duskun kolo ka mogo shu ka ke maganta kan ka ke maga mitri seli ka kada kan ale de be promo la dongodu
ni promo be bebe crédit taw donc maga misiri be promo na madina misiri be ala Jérusalem misiri be ala maga tay bakli madina tay keme duru wajuldi en tout cas Jérusalem fana tay en tout cas différence bu ni ñokon ci mais maga ni taka bona be o mona boy madina ta o mona boy fengata o bi mu ngata mo ti suka kulu kan bon plus si il y a un endroit touristique là ici n'a pas ko dongodo ko mo be na yam visiter mo na on avait réglé bon on a koni que les passeports ni ko ni fenga ko bi c'est-à-dire abe intérêt sur wajibi di e ma ni poste gara romina firi galo be takay sugu be jay parce que mo be nay jama be yoro la sorobi no de ko ngolo de mani mati kele ga sigero no so la kari ga bu taka voilà ni jama giri bu mo ga gwanzande parce que mo de be sugu de be jay tellement te ko ngolo tay ga dojo bu turu ibi kala kana so donc c'est des systèmes politiques pour gagner wa an filɛ nin Mali la yan juma o juma ni mɔgɔ bɛ taa misiri la i ti an ka galafini y'a si la i ti zorobilen dɔki y'a si la i t'an ka bamananfini y'a si la a bɛ t'i ja voilà o ye kɔfɛ mɔgɔw ye fɔlɔ i ka kunnaja yiri kana gɛn yɛrɛ parce que an ka misiriw la o ka bɛn misiriw la i bɛ gɛn o ko ala ko misiriw kana don ko najasiw don ko nɔgɔw don mais arabu fini sa kelen m'a dilan arabu y'a dilan k'a bila sugu la ne y'a san u ka sugu de jaraw n'u y'a don kunkolo la ko ni fini de ye ala ko fini ye nin de ye silamɛ fini ye fana de bɛ pousser ka taga san kɛ donc bɛ kan ka san olu ka sugu bɛ ka ja plus bɛ ka ni san bɛ k'i mabɔ i ka fini na donc o de la an ka gesedalaw bin na n'o tɛ an ka jamana kɛ k'a kɔɔri t'an nafa a kɔɔri tɛ se k'an nafa o parce que e tɛ se ka kɔɔri kɛ foyi ye hali n'i y'a kɛ fɛn ye maa t'a san maa minnu bɛ gese da ni bolo donn'u kɔrɔ maa t'a fɔ k'u tɛna kɛ fini dilanna ɲuman maa minnu fini min filanan ta fini fɔlɔfɔlɔ tun tɛ tan o tubabu filɛ ka fini minnu dilan ka na d'an ma yan a fɔlɔfɔlɔ tun tɛ tan o wa très bien donc an ka gesedala fɔlɔfɔlɔ minnu tun bɛ yan ni bolo donn'u kɔrɔ munna u tun tɛ kɛ a kɛbaga ɲuman ye an ka bamanan lasasi dilanna minnu tun bɛ yan tubabu nana an coloniser ni marifa minnu ye n ko kabusi ni fɛngɛ don i b'a ci po fɔ sisijɛ bɛ bɔ a da fɛ mais bi o tɛ o i bɛ ci yɛrɛmaw de bɛ yen sisan ci yɛrɛmaw i bɛ marifa wuli maa ti t'a kɔnɔ drone a wuli ka taa mɔgɔ ka lati. dans l'avenir min a daminɛ na min tun tɛ yen masini fɔlɔfɔlɔ tun ye nin kala a gardien kumabaw n'a fɛn ninnu a tun ka kala dɔrɔn donc munna anw ma intéressé o la parce que a donna anw foro la k'o ye kafiriya finiw ye an yɛrɛ y'an ba o la ni e dun banna la ninnu ka baara don u ka denbaya dayirimɛ b'a la voilà ko fɔ ko buguni dɔki donna ko saraka don kafiri don musiriku don kirikara kiri don ka an ka yɛrɛ ka kow nege bɔ an na donc an yɛrɛ nana complexé arabu fini n'o t'i la i bɛ maloya tubabu vɛsi n'o t'i la i bɛ maloya donc e bɛ kɛ jumɛn ye sisan e bɛ ninnu ka sugu de ja ka ninnu ka sugu ja o la n'e donna da la fo ninnu ka don da la fɔlɔ o la an mana don da la cogo o cogo ni Mali ye étage 100 jɔ yan o b'a sɔrɔ tubabu bɛ étage miliyɔn o b'a sɔrɔ arabu bɛ étage miliyɔn n'an ka budget an ka jamana nafolo kɛra ko kabako don o b'a sɔrɔ tubabu ta a bɛ bɛn a tilayɔrɔ kɛmɛ caman de ma an bɛ to tan donc a bɛ kɛnɛ kan c'est une domination mentale point barre nazaraw ta daga dana arabu ta ye nazaraw ta daga dana arabu ta ye arabu ma hali maa minnu filɛ tunga la maga o dɔ ɲininka ni hɛrɛ b'u kan ye i yɛrɛ bɛ taa ye fɔlɔ Abdul Aswad jɔnfinma e yɛrɛ infériorité numérique o yɛrɛ kunkolo la e tɛ maninfin jafali min kan ka o même titre k'e ye quoi mɔgɔ minnu filɛ aventure la maga e yɛrɛ jɔn ye aventure la maga k'a bɛna ni fɛn ye dɛ fɛnkɛlama don kɛ olu minnu bɛ olu bɛ Bilal ninnu tɛ ko fɔ ko Bilal ko ye fɛn finmaw fɛ o finma minnu bɛ a bɛɛ ye jɔndenw de ye a bɛɛ ye jɔndenw de i bɛ finma ye arabula dɔrɔn ko arabu ko a balonna arabula ka fɛn a bɛɛ ye jɔndenw de ye t'a sɔrɔ échec kɛra yɔrɔ dɔ la walima o ye jɔn fɔlɔ minnu san ka taa jɔn fɔlɔ ninnu i n'a fɔ américain noir minnu fɛngɛ minnu bɛ yen c'est à dire traite négrière tuma na minnu sɔrɔla ka taga ani jɔnya tuma na minnu sɔrɔla ka taga olu a bɛɛ y'olu de ye Abdul Aswad ko jɔn finmaw an kunkolo kɔnɔtaw tɛ se ka kɛ kelen ye donc n'an kunkolo kɔnɔtaw ma bɔ an ka musokɔrɔba minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ jiginniw kɛ ni kilisi dumanw
science traditionnelle o science ti se ka découverte o se ka fo to wɛrɛ bɛ la ɲininka ko fa fɔra ko boli dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la yan nɔ ko n'i tigɛ magara la ko muso bɛ kɔnɔ ta kabako de don dɔ delila k'a fana fɔ n ye ko hali u ka laadalafɛn dɔ o laadalafɛn dɔ tun bɛ o tana tɛ se ka tiɲɛ bon o fɛn minnu tun bɛ yen nɔ olu tun sigira ni loi de la nature de église dɔw don n'i y'a pratiquer dɔrɔn a bɛ n'a fɔ courant filɛ nin ye n'i ye fili don a la a bɛ minɛ n'i ye fili bɔ a la a bɛ sa o ye kɛnɛkankow de mais c'était des pratiques a sigira mɔgɔ minnu fɛ olu de ye église dɔw fixé a la n'i taara i dama kasi yan nin bɛ kɛ tan i tɛ se k'i dama kasi a yɔrɔ ma kɛ yɔrɔ gansan ye ten o an ko mɛlɛkɛ dɔ jiginna ka na fɔ k'a ye taga yan fɛ tan c'est pas comme ça c'est-à-dire o fɛn minnu tun bɛ yen nɔ an ka musokɔrɔbaw bɛ kilisiw kɛ hali kolotugula ɲɛnamaw bɛ bi na mɔgɔw tubabu bɛ dɛsɛ k'i sen tugu u bɛ na an ka bamanan kolotugulaw fɛ u b'u kolo tugu a bɛ ɲɛ. Voilà, il faut voir. Voilà. O musokɔrɔbaw tun bɛ jiginniw kɛ ten César ko kuma tun tɛ yen presque n'i ye a jigin n'i ye 2000 gosi ka jigin o ma fɔ ko Bamakɔ yɛrɛ o den ninnu tila bɛ jiginna fɛnkɛw bolo musokɔrɔbaw bolo. Mɔden dɔ a taara an ka dugu dɔgɔtɔrɔso la u ma se k'a lajigin u y'a bila ka taa bila u ma se k'a lajigin u ka mɔgɔ y'a wele k'u ka nana so yan. Voilà a ɲɛ bɛ sɔrɔ yen. ko n'a bɛ sa k'a bɛ saya n'a yɛrɛ bɛ jigin a bɛ jigin u nana n'a ye o y'a gosi a kan dɔgɔtɔrɔ minnu dɛsɛra a la dɛ musokɔrɔba y'a lajigin so kɔnɔ. Voilà ala tɛ papier sɛbɛn. o musokɔrɔba in o ka kilisi o bɛ sa n'o ye o y'o bannen ye ka so kilisi bɛ se ka remplacer o. ala tɛ papier sɛbɛn ka dɔ ta yɛrɛ la. Voilà. O ye najatu de ye najatu nɔgɔ o ye nɔgɔ de. n'o tɛ ne y'a mɛn hali den jiginni na i bɛ taa sɔrɔ den dɔw bɛ yen ko hali n'a nacogo kuma ye ko u bɛ kilisi la a bɛ lasegin ka taga mais dɔgɔtɔrɔminɛw nana u ka bɛn tiɲɛ ma mɔɔw ɲɛw yɛlɛla nka an ɲɛ yɛlɛla o n'an ka bolota bɛɛ kun ye nkalon ye o ye kelen mais diinɛ de bɛna o bɛɛ de bɔ an bolo sisan a y'a taw bɛɛ bila n'an m'a ta nin dabada ma jahanɛmɛ denkɛji bɛ yen n'an m'a kɛ tan a b'i gulo k'a nɛnw sama n'an m'a kɛ tan jahanɛmɛ dɔlenjuguw na kɛ tan an na kɛ tan ka sɔrɔ k'an bagabaga n ko cɛ n'an ma ninnu bila e yɛrɛ b'i sigilen to i ɲɛ bɛ dɔ b'i bolo so kɔnɔ cɛ kɛmɛ ka fɛn bɔ cogo min na n'u nana ne ɲininka kaburu kɔnɔ ni ne ma se dun ko cɛ t'i jɔ ka taa ne bila e yɛrɛ bɛ t'i ta bila. fɛn dɔ de don réalité dɔ don olu t'a dɔn an yɛrɛ t'a dɔn mais olu y'a kɛ k'an bagabaga k'anw denmisɛnninya minɛ. a banna hali ziirinda sufɛ ni denmisɛnninw sigira n'i ye ziirinda o dugu jɛlen a bɛ t'u kunkolo la hali n'a ye film dɔ filɛ a bɛ to aw kunkolo la parce que o b'aw lasiran fɛn dɔw kɛli ye. baro dɔw yɛrɛ tun bɛ yen n'an n'an ka musokɔrɔbaw b'a fɔ hali ni ɲɛgɛnɛ kɛ n'i bɛ bɔ ka taa dugu. a bɛ k'i ɲɛna ko a ye min bɔ ko o bɛ na ye voilà. donc an minɛnen don o janjuru la dɔrɔn c'est bien fait aussi parce que diɲɛ y'o de al-khawf wal-tama' nata ani siran mɔgɔ bɛ minɛ ni fila de mɔgɔ bɛ minɛ ni fila de bon tant que a banna an bɛ sa tan quoi fura t'a la yɛrɛ. il faut qu'on change de mentalité. Il faut qu'on se donne plus de liberté à la mentalité pour que ça anga beaucoup de gens qu'on anga beaucoup hakilina joyana quoi. Nous tant que les mêmes causes existent, les mêmes effets vont se reproduire. Ni qu'étant tant que au fait une bé à quel tour on avait fait quelque chose. Propos ital. Hein? Ali sanji ko ala del ni fengan nu. A bɛ kɔlɔsi ta kaba sigi ma ka fɔ a fari bɛ fa foyi tɛ ɲɛ foyi cɛkɔrɔba kelen tun bɛ dugu la san hali tilema fɛ n'u deji na u bɛ taga kɛ ka na chance tɛ se k'o découverte kɛ o parce que o ye pratique wɛrɛw de ye c'est à dire que olu tɛ se ka foyi cɛ o ye loi de la nature de ye quoi les lois de la nature o bɛ kɛ n'olu de ye. Voilà. Ala del ko te fo mais na fara mo ta bi dira ka azu me wa no le mi do ni do ta le ni me ta di o za wa te ta ami ku tiro yo ba ta ko no mo le chi yo no ba ta ani se o ba de ta so ba ta ku tiro ta no ta o cha
tumuni ngen quoi ah soro tumuni te parce que ni tumuni fana bora wago kata tumuni ko nyombo c'était des pratiques qui étaient là bon voilà bi tumuni minu eta fube ile ko o tumuni tant que loubé kana o centaine voilà o fana kera o go na bi ta tigi de latifu za wakati za pa pakatena foi kana o ga ya sigile fa ala ba bi nyanamni ibi doga kolosi tuni ba go tigadu bakili kolosi ibi kala almami magabe labana ko hey aya jogo fale no te ala dimine ngo hey anna ko ya ala dimine delli na ti so nga delli ma ka je no ene mo farale ko ni nyanga ngi delli du an raba ko ala delli sanyi ngo ma dimine de bi delli Tapi kan jeli ate kan je orang umi. Apa dah lagi kita ni bisir lah. Antara sering nanti orang mau apa mau kumpulan bukan. Wah anak belum bisir belah re. Panggil dua misalnya belum bisir kok. Boleh jangan tak tahu berapa tu bisir loh. Il faut voir. Boleh, comme en problème ni. C'est qui est encore là. Boleh tahu fo ni na. Où est-ce n'a pas du mais. Titiri nous dit que moi maman ça. La horma ko im ke ko jumeni pour que eki mako soro mako fe ka soro e mon ma wange est-ce que o die re tabulu nyuma yo hein eki sigi doron e kira somay do ne kira somay san mako aljina nyini to tita e demewa parce que ba ko ali ne kira somo oluni kira kasuru kira aljina daro kanu ko sa ti votan donc anga ke kira somo wi pour que ana gere kira la pour que ana do aljine ko no fa bolte o donc il est perdu de jamana ma c'est des pertes parce que il ne doit pas y avoir des gens inactifs mo ma ngeke je ko no kiti ko do ko qui est rentable mais société n'a pas al bolola encore ni ta jouer mon avis qui pana ay na ni betera won ibe tere ngona teka jo mais bi sigi deke ibe la sigi deke ibe sigi de tere ngona na ngabina ko san jama ka je ka mo duru lo kama bora dina maka ngata keni ya girale do ka do le be kita famla do le be kita fam yo ba nan be jira ni yere mi fleni demisenu cheche ka ta bla Kurane Drushiro ni fengol ubita Kurane Drushila ubita sika métier kala ube kala Kurane Drushila ubina to Kurane kala indina Kurane kala indun ke ko jume pour que mo munu na tabe aljine ka ulu ka fenge ulu munu na tabe aljine ka ulu ka bara wore de ke ulu bo bara wore to yi kana uddo ila meni era ko be ka ko do ki yere ulu fana ko to ku yere o mo ko be mo ko me glan simplicité e be doke ni me doke min ka nga do e doke balla nek meka doke o kundi do ila bliu o kumi ke ka ko do glan fo doke di kana mo ko doke balia ka bo ngono bo doke balia te fu ko ala ba keta ko be gardige sebeni do ala o ni be gardige sebeni do ala bulu malika gardige ma ko ala bulu ade france bulu de anga gardige ma ko ala bulu wala ni bolo ha tadi de ba muda tadi moi de tout cas pour que les gens propager quoi moi ça de meko ni ouais mais c'est très important parce que éveiller conscience de c'est-à-dire au cours des débats au cours des échanges et rebe hakilbe tobe daile katana ni hakilna mi fleka c'est-à-dire ni hakilna mi fleka propager ça va venir il va ça va venir muna bon on va voir de ko juge ma kara ko en plein état malien fan chama tigera dugo ko la ka bon hanu ma fu dala machi kita machi ba manga me amaso ma da fendi ala ki tache ndi ala ka ni mahoni be ba fo andi ala ki keta u te ka kete u pita soro ele musoro ba mi dugo ko fana ba ya ka yanga o mo ko manya donc comme ça haklu wati regele u bi ma karakalan e be ka ni ko kele ke mo ko te kanyi muneti yere nyina hal ni ya ma fo mo ko donc hakilina me bela me hakilina folie de na pratique de ka gele no te mo ere kungulu konnana dugo ko nun te chen mo kungulu sona ma ka bo dugo yi galudi parce que dugo jamana be je ko na ni dugo nda jamana be je ko no so na benye bala ha benye bala ha
Voilà, on va se réveiller. On va se réveiller.